Wajabate korote fagosa Wajabate mbiboni sebe mi nu kama Nouvelle Horizon nyedangura fasiri akeba de demba konte ye demba ko ako ni yekota ka laje ni min bi se duwa min bi se wulika jɔn min na iko kɛ Mali ni Côte cɛ i k'a dɔn a baraka gɛlɛya dɛ an zo min ne kundo k'a fɔ lafiya bɔda fiɲɛ bɔda na don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka ko in bi danga min na i k'a dɔn a wulika jɔ a bi ne ka gɛlɛya kosɛbɛ sɛbɛnnikɛlaw ko k'a sababu kɛ min ye sabula maa kelen tɛ ngana ye Alassane Dramane Ouattara min ye cɛkɔrɔbajugu ye Côte jamana na ale kun ye ŋaniya ani janfa min seri Mali la Ala de bɔra kɔkɔrɔ n'a dun ma ɲɛ o kɔ e ka kari ka maa 40 ani kɔ sɔrɔlasi bila ka na Mali kɔnɔ Mali faamaw sina ka goro k'olu la Wajabate ko in yɛrɛ a kɛ furadama kana bila bi la kuma dama min fɔra kɔnɔ ani walawalali min kɛra Wajabate o b'a jira k'a fɔ jɔnwa la wa k'a dɔn janfanba de tun bɛ Alassane Dramane Ouattara kɔnɔ nka min ye janfa ye a ma ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye farafinna ɲɛmɔgɔw ye diɲɛsɛn naani maabaw bɛɛ lajɛlen Mali taama kana deli kɛ deli min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn ko in ka ɲɛɲini diɲɛ ɲɛma jɔlen na o de la min ye Mali masakɛ colonel Assimi Goïta ale nana tasi kɛ ka miiri kɛ muso ni bonya ka kan gɛlɛya dɔw bɛ yen man k'u ta ka ɲɛsin i k'a dɔn musow ma muso saba tun bɛ sɔrɔsi ninnu na i k'a dɔn o muso saba bɛɛ lajɛlen bilala u ka t'u ka so sɛbɛnnikɛla ko olu bilalen Alassane Dramane Ouattara hali bi n'a ka bi a bɛ sɔn sabula min ye ɲinifɛn ye Mali y'o jira ni ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma a bɛna taa e dun i k'a dɔn i ka mɔgɔw b'an bolo u nana nacogo min na e y'o dɔn diɲɛmaa y'o dɔn anw ka jamana jugu a n'an ka den dɔw bɛ yen minnu kɔni n'an b'olu nɔkan k'o bɔ sabula u ye gɛlɛyaba de don jamana kɔnɔ hali bi n'a ka bi i k'a dɔn jamana tiɲɛni ani jamana janfa o anw ka jamana den dɔw b'o la ka t'u kalifa i ma maa bɛ se ka maa jugu kalifa cogo di n teri i k'a dɔn n'i y'a ye k'i jugu mara a farali jugu kan i k'a dɔn colonel Goïta kɔni kun y'o kuma fɔ n'a ma ɲ'o kɔ sa an ka ko in bila dangan kelen na i ka cɛ 46 min dora n b'o d'i ma n ka jamana den minnu bolila n'u ye tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ i b'u fana segin ma Wajabate ko bila ala nin dangan in na nin kuma in kɔni fɔ Alassane Dramane Ouattara i k'a dɔn ko gɛlɛyara bolo karatatata a kamana ganna dabali t'a bolo bilen sabula nin ko min filɛ nin ye a yɛrɛ kamana gan kojugu i k'a dɔn kununko i k'a dɔn a ka jamana a faama minnu bɛ yen ani ɲɛnabɔbaa minnu bɛ yen ani kuma fɔbaa minnu bɛ yen u k'o de ma conseil de sécurité Côte u bɛɛ lajɛlen taara Kamaru jamanakuntigi la u ye ɲɔgɔn ye ba kɛ min ye Mali a ye min ɲini an fɛ u ye nin ye aw ka hakilinata dun ye jumɛn ye Wajabate k'a dɔn yangadi ye nin ye bɛɛ lajɛlen i ka hakilinata fɔ Wajabate min kɔni jɛlen don i k'a dɔn sɔmi kelen don min na Alassane Dramane Ouattara a t'a fɛ k'i bolo bɔ maliden minnu bolilen don ni Mali sariyatigiw b'u nɔfɛ a t'a fɛ k'i bolo b'o kan na sabula a b'a ka kuma minnu fɔ o ye jɛngɛ ye a y'a jira k'a fɔ nin ko in sen bɛ dangan min na o kuma wele da ka kɛ farafinna masakɛw ma jɛrɛjɛkulu min n'o ye CEDEAO ye a b'a fɛ u ka ɲɔgɔn ye kɛ joona ɲɔgɔn ye min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka se ka kuma Mali ani Côte cɛ cɛ 46 ko la an bɛ don min na ko bi Wajabate kuma dɔn kuma in a fanga bonyanen bɛ kosɛbɛ sabula min ye conseil de sécurité n'o ye Nations Unies kuma in yɛrɛ talen bɛ k'olu sɛgɛrɛ sabula Côte i k'a dɔn taafan tɛ nafan tɛ bilen Wajabate k'a sababu kɛ gɛlɛya in kɔni a barika bi ni ka bonya sɛbɛnnikɛla ko ni mɔgɔw kun zɔn min na k'a fɔ mankan in bi ni ka da hali bi n'a ka bi u ka kɔlɔsi juru cari min ye deli ni dugawu ye mankan in a ban tɛ ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ ni tɔgɔma ma jɔ bolo fifa tɛ jɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona info matin sɛbɛnnikɛla n'o ye Ablaye Ouattara karamɔgɔ Dabatungara a ko jamana premier ministre an bɛ don min na ko bi maa min sigilen bɛ Dr Choguel Kokala nɔ na karamɔgɔ Dabatungara min ye gɛlɛya ye o bɛ ta ka sɛgɛrɛ karamɔgɔ Dabatungara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye colonel Ablaye Maïga ale de kɔni bɛ Choguel Kokala Maïga nɔ la nin waati la sabu min ye Choguel ye ale bɛ fariganna min ye Ablaye Maïga karamɔgɔ Dabatungara i b'a ye k'a fɔ baara belebeleba o de b'a bolo sabu ale de ye ministre de l'administration territoriale min ye an ka jamana kalafiliko ye a labɛnniw bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ ale de bolo o tuma an bɛ don min na ko bi ni ka tila ka na sigi premier ministre sigiyɔrɔ la a ko dɔ farala kana dɔɔni kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye colonel ye
ale kɔni sera di jarajakulu dɔ ma n'o ye comité de pilotage du référendum et des élections a ko sera tale ka dulu ma karamɔgɔ Daba Tunkara an ŋunuŋunukan o cayara maa ni maa minnu b'a kɔnɔ o ye société civile ka taa bila denmisɛnw ka tɔnw la min ye parti politique minnu bɛ n'u sɔnna ka don ka taa bila jamana yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ ɲɛma caman la min ye finitigilakaw ye an bɛ don min na ko bɛ jamana mara olu da tɛ se ka bɔ a ko la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ maa minnu b'a kɔnɔ a ka ca fo ka dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko o de kɔni sigilen kɔni nana dɔ fara gɛlɛyaw kan dɛ sabu gɛlɛya dɔ bɛ yen n'o ye EJ ko kuma ye EJ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ye karamɔgɔ Daba Tunkara ale sigili kɔni kɛra wamani ye sabu politique maa caman kɔni bɛ olu kɔni fara la u ko tɔn min bɛ ka kɔrɔ ka jamana kalafili labɛn n'o ye seni ye munna Mali bɛ bɔ seni kɔnɔ ni ka tila ka taa hakilina wɛrɛ la o tuma ko ni kɔni janfa de kɛnɛ kan da ye olu t'a la bi olu t'a la sini o tuma olu yɛrɛ fosi sɛbɛnnikɛla ko parti politique minnu y'u fosi ni k'u sigi ka Assimi Goïta a n'a ka cɛdenw lajɛ jamana mara la o de dagosi ka bɔ dɔw yɛrɛ kalenkan ye mun ye ni jamana bɛ se ka jɔ politikimaw kɔ k'a na k'an bɛɛ ɲɛna yan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ u damɔ ni waatiw la u sigilen bɛ k'a lajɛ min kɔni dugutigi kɔrɔ ye ale sago ye min ye o dɔɔnin don min kɔni an ka jamana ye a ka jɔ ka kɛ jamanadenw sago ye o t'olu fɛla ko ye a ka tiɲɛ k'a dakolon ci don o don tasuma bilen ka don Mali kɔnɔ dɛ o de ka di olu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko sama-samani baara min kɛra EJ sigili la karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ bɛn kɛra kelen ma min ye hali n'a kɔni kɛra ni kalafili ye i b'a ye k'a fɔ o de kɔni kɛra maa minnu kan ka taa min ye Ablaye Mayiga ye ale kɔni hakilina ta k'o sɛgɛrɛ a y'a ta ni k'a bila jamanakuntigi kɔrɔ k'a yira k'a fɔ i ye n bila baara min na karamɔgɔ Daba Tunkara baara kɔni a dala kɛɲɛna o tuma min ye sɛbɛnfura filɛ nin ye maa minnu kan ka baara kɛ u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ filɛ nin ye a tɔ tora e ka a sɛbɛntiya sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi kɔni a y'a yira k'a fɔ n ye sira di aw ma aw de taara jamana fɛ jamana ka danaya de bɛ aw kan aw de kɛra EJ baarakɛla ye aw tɛ baara kɛ ni politique tɔn ye aw tɛ baara kɛ ni maa ɲɛda ye o tuma a bɛ baara kɛ ni jamanadenw ka hakilinaw de ye kalafili bɛna kɛ sisan min kɔni maa min mana gagné lakika kɔnɔ sɔsɔli tɛ min na a yamaruya bɛ aw de bolo k'a tigi tɔgɔ fɔ n'aw ye min fɔ o de ye ntori tigɛ ye n'aw ma min fɔ o y'o bannen ye mankan tɛ min kɔfɛ a kan ka kɛ danaba ye a kan ka kɛ maa ye maa min bɛ s'a da la a kan ka kɛ maa ye maa min bɛ jamana sariya bato sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi ye a ka hakilinaw ta ni k'u sɛgɛrɛ nka min ye nin comité kura min fɔlen filɛ nin ye ale ka baara ye mun ye karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ référendum de kan ka boloda min ye jamana sariya sɛbɛn dɔw bɛ ka yɛlɛma don o la jamanadenw ka don gundo sɔnni kɔnɔ oui walima non n b'a la n t'a la a ko nin comité in a bɛ n'o jateminɛw de kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko waleya n'o miirina olu kɔni bɛ sen na an bɛ don min na ko bi sabu n'i y'a mɛn an bɛ nin kundama kɔnɔ an bɛ don min na ko bi an ka jamana u ye layidu de ta CEDEAO ɲɛmaw ye u tun ye dana juguya min ta ka Mali sɛgɛrɛ ni ka an gulon kalo 6 o tuma janko e gulonin ka ta ka bɔ Mali kan Mali y'a kan di waleyaw damadɔ la o walew bɛ tali kɛ mun na o de ye kalafili a chronogramme ye karamɔgɔ Daba Tunkara min ye kalo 24 ye an y'o layidu ta CEDEAO ɲɛmaw ye k'a daminɛ mars 2022 min kɔni jamana kalafili kura ye k'o labɛn an y'o layidu ta jarajakulu min kan k'a labɛn n'o ye EJ an y'o layidu ta a ko ni damadaw de farala ɲɔgɔn kan ni min ye CEDEAO ɲɛmaw ye u y'u ka dana juguya sanction ta ni ka bɔ Mali kan a ko hali bi u bɛ k'an lajɛ u bɛ k'an dɔdɔlima karamɔgɔ Daba Tunkara an ye an da falen min kɛ mugu jalan na n'a sɔrɔ a ɲiginji b'an da kɔnɔ kuma minnu fɔra Mali ɲɛmaw fɛ a baara bɛ ka kɛ kɛcogo di jamana kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a baara kɔni a bɛ ka kɛ ka ɲaamɛ don min na ko bi a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana ɲɛmaw karamɔgɔ Daba Tunkara u ye fɛn fɛn fɔ an bɛ don min na ko ba bɛɛ nun donna o tuma min ye baara ye hali ni dɔw bɛ ka nkɔri don a la nka ko tɛna a kɛli bali ko ye sabu min kɔni an ka jamana ye i b'a ye k'a fɔ maaw hakilina farafaralen don dɔw bɛ fɛ a ka ɲa dɔw tɛ fɛ a ka ɲa nkalon t'o la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye CNT maaw ye olu kɔni ye sira ta k'a di i b'a ye k'a fɔ EJ baara kan ka kɛ kɛcogo minnu na o tuma min kɔni ye an ka jamana ye sa maa bɛ se k'a fɔ sa ko Mali bɛ taabolo ɲuman kan hali n'o tɛ dɔw fɛla ko ye kɔnɔbali filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Abdoulaye Ouattara ale ka sɛbɛnni don